sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ye. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ, aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔ olu bakurubaw bɛ tali kɛ ninnu na. Niger finitigilaka minnu kɛra sababu ye ka fanga dafiri olu ka ɲɛma General Abdurrahman Tiani ale tun bɛ taama na kunun Bamako ale ni Wagadugu min yɛrɛ ye a ka taama fɔlɔ ye ka bɔ Niger kɔnɔ. Burkina Faso ka laɲini de k'a ka sanu bɛɛ lajɛlen bayɛlɛma a yɛrɛ fɛ yen nɔ kalo 11 kɔnɔ. Fɛn min ye furancɛ fanga ɲɛmaw ye olu ye o birigiden fɔlɔ da Wagadugu kunu min yɛrɛ ye soba ye sanu bi bayɛlɛma min kɔnɔ u ka jamana kɔnɔdenw nataw la. Sɔgɔmada in na an bɛ na kuma bolola baarakɛlaw tɔgɔ la fɛrɛ kɛnɛ kan an ko min ma ko Salon de l'Artisanat min baaraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛla kunu Bamako. Ka fara o kan sigida kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ muso minnu ma bange kɛ olu yelen tɛ ni ye cogo ɲumanw ye. Bi furucɛ yɛrɛ ale yɛrɛ b'i nɛni n'a ye parce que déjà ni denw ye a b'a lɔn ele de ni problème tuma bɛɛ donc ne bɛ se k'a fɔ ko san 4 kɔrɔ ne ma hɛrɛ kisɛ kelen ye n ka furu kɔnɔ. Sɔni an bɛ na Njayi Sanu ale ka ni fasiri la sɔrɔ. Yala aw delila ka Aïchi Tremblay tɔgɔ mɛn ya? Ale ye Burkinabe bogotigini ye min yɛrɛ kun bɛ a ka dugu kɔnɔna na nka suko ni dugusajɛ cɛ min balila ka kɛ maa dɔnnenba ye ka sababuya kɛ a ka dɔnkɛcogoyaw ye u ka dugu kɔnɔ. Yakuba Adama Farangu ale nana ni ka tɔgɔ le. Sɔni an bɛ na Aisha lasɔrɔ ka bɔ Paris min yɛrɛ bɛna ɲɛfɔli k'an ye yɛlɛma minnu dora a ka ɲɛnɛmaya la. Ninnu de ye bakurunbaw ye kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye sanga 30 kɔnɔ bi jumadon novembre kalo tile 24 san 2023 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. A y'aw bisimila. Niger furancɛ fanga ɲɛma General Abdurrahman Tiani ni ye ale ka duguta fɔlɔ ye. O nasira la a y'i kunda Bamako kan min yɛrɛ la a ye jɛɲɔgɔn ɲumanya taama boloda yen nɔ min yɛrɛ senfɛ masalaw kɛra lakanako bina kun kan. An ka lasigiden Mohamed Danyogo bi caman fɔ ɲɛna a ka nin taama in kan. Niger o cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye General Abdurrahman Tiani ye ale a ka bɔli fɔlɔ senfɛ a ka jamana kɔ kan a nana Bamako. A kunbɛnyɔrɔ la sa mun ye Colonel Assimi Goïta ye o de ye a kunbɛn ani a nɔfɛ jama folu tɛmɛnen kɔ ni jamakulu fila u ye sira minɛ ka taa Kuluba selen kɔ Kuluba mun ye Abdurrahman Tiani yɛrɛ ye ani Assimi Goïta olu ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min ale kun taara o taara fo heure 2 o bɔ ɲɔgɔn kɔ la o lajɛrɛ bannen sa Abdurrahman Tiani ale bɔlen a kɔni a ye mun fɔ kunnafonidilaw ye a ko k'ale ka taama o kun fɔlɔ o de ye ka na Mali cɛmancɛ fanga ɲamaw ka olu fo k'u fo ko sabula Mali kɔni i ka dɔn k'a fɔ Niger ɲanginen CEDEAO fɛ ko Mali y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ Niger jamana ka o dɛmɛ o tuye ale ka taama o kun fɔlɔ ye a kun filanan o de ye k'a fɔ ɲangini minnu taara ka bin Niger jamana kan CEDEAO fɛ n'o ye embargo ye ko an bɛ donni min na ko bi ko Mali ani Burkina olu de cɛsirilen don kosɛbɛ ka Niger dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya o kɔnɔna la a ka kumakan laban o de ye k'a fɔ k'u bɛ kulu kura min kɔnɔna la n'o ye Alliance des États du Sahel ye n'o ye Niger Mali ani Burkina u ye o fana kulu o kumaw kɛ o kulu min n'ale kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka bamanciya walew ka o kɛlɛ u ka kumaw o bolila o kan a ye mun fɔ kunnafonidilaw o ye o de ye o kumaw kɔfɛ mun ye Abdurrahman Tiani ye ani a nɔfɛ jama u ye pankuru ta k'u senfa ka taa Burkina jamana kan Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmaw olu ye baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan alamisadon baara min ni olu bɛ tali kɛ yɔrɔba dɔ joli la yɔrɔ min yɛrɛ la u ka sanu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bayɛlɛma yen nɔ a yirala k'a fɔ ko nin soba in baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka daminɛ kalo 11 kɔfɛ. Kader Traoré ka bɔ Wagadugu.
Capitaine Ibrahim Traoré ale cikɛda min ka kabakuru fɔlɔ bila sen kan o ye ka se ka sanubɔyɔrɔ cikɛda dɔ lakuraya faso kɔnɔ min bɛ se k'a to faso ka sanu kana taa jamana kɔ kan yaasa ka se ka taa ale sanango ani k'a feere. Capitaine Ibrahim Traoré ka fɔtaara o ye ka se ka Burkina Faso ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ani ka se ka kɔrɔsili kɛ ka taa sanu min bɛɛ bɛ bɔ ale ka dugu jukɔrɔla la. La pose de la première pierre c'est une question de souveraineté d'abord dans l'environnement de kabakuru fɔlɔ min sigira o yɛrɛ ye anw ka yɛrɛma hɔrɔnya le ye ani nin cikɛda nin ye kurama ye anw ka jamana kɔnɔ kabi san damadamani o tun y'a fɔ ko sanu tɛ bɔra anw fɛ nka sisan bɛɛ y'a ye kɔni ko sanu kɔni o bɛ bɔra anw fɛ o tɛmɛnin kɔ anw bɛ se ka kɔrɔsili kɛ ka taa sanu min bɛɛ bɛ bɔ an ka dugumakolo jukɔrɔ anw ye ɲininkali caman bila an yɛrɛ kan an ma a jaabi sɔrɔ o le kosɔn an sera ka nin cikɛda nin min ye lozoni ye ka se ka ale bila sen kan an ye ale ka kabakuru bila sen kan k'a ta nin tuma naani na anw tɛna taa n'an ka sanu ye jamana wɛrɛ la ka se ka taa sanango an bɛna lɔn sanu min bɔ an ka dugu jukɔrɔla la. Teneur réelle donc de l'or brut qui sort, ça c'est très important. Nin cikɛda nin lɔni ale kalifa taara di Marina Gol le ma ale ɲɛmaa ye Ismaël Sibi ye. Nin ye nisɔndiyaba ye anw ma u sera ka cikɛda kura ni lɔli kalifa anw ka société ma min ye Marina Gol ye. Nin ye nisɔndiyaba ye anw fɛ ka bɔ minisiriso min bɛ dugu jukɔrɔ nafoloko kunna yaasa an ka se ka tigɛdi ɲɔgɔnma kɛ kunbɛnbɛn dɔ ra ka se ka nin projet-ba nin bila sen kan. Nin projet nin sɛgɛsɛgɛli taara ale bɛna se ka Burkina Faso dɛmɛ ka se k'a to a ka sanubɔyɔrɔ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka u ka baara kɛ kosɛbɛ. Marina Gol anw bɛ baara la kabi tuma caman an ka lɔnni kɔni o lɔnna faso kɔnɔ ani a kɔ kan o de kosɔn an bɛ kunbɛnbɛn min na anw bɛna se k'a to an ka maaw bɛɛ u ka lɔnniyaw ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'a to nin cikɛda kura nin ale ka sukɔrɔta sɔrɔ. Ɲani kalo 11 nin cikɛda kura min bɛna jɔ sen kan baarakɛla minnu bɛna se ka taa yɔrɔ na o bɛna se ka taa se maa 100 ma dɔw yɛrɛ ko minnu bɛ wele emploi indirect olu bɛna se ka taa maa 5000 ma. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Mali bolola baarakɛlaw tɔgɔla fɛrɛ kɛnɛ ni an ko a ma ko salon de l'artisanat malien ale baaraw daminɛna kunu Bamako. Tile 12 kɔnɔ Mali bolola baarakɛlaw ale ni jamana wɛrɛ taw olu bina na u ka seko ni dɔnko ka olu yira mɔgɔw la yen nɔ. Nin kɛnɛ min filɛ a ta ko 4nan na ɲina fɛn min ye Burkina Faso ye ale de ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ye min welelen do ɲina. An ka fasiribaga Mariam Kuyate lamɛn ka bɔ yen nɔ. Mali borola baarakɛlaw ka sugu min bɛ wele ko Siama n'a bɛ sigi san 2 o san 2 ni k'u ka baarakɛlaw yira diɲɛ na. O tako 4nan kɛnɛ dayɛrɛla kunu alamsaw la novembre kalo tile 23 parc d'exposition na Bamako. Ni kɛnɛ sigi kun ye yaasa ka Mali fɛn dilannenw olu ka se ka don bala Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan sigi ka fɔ u ka kɛ damun ye Mali borola baarakɛlaw ani kɔkantaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka daɲɛw ni kokura doli lawuri. Baaraw kolomo karila frontière tɛmɛ fanga da kan fɛ Choguel Kokala Maïga. Jagokɛla ba 16 olu de bɛna u ka jagofɛnw yira kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se décembre kalo o tile 3 ma. Ɲina kɔkan jamana caman y'u sen don baaraw la i n'a fɔ Sénégali jamana, Côte d'Ivoire, Togo, Cameroun ani jamana wɛrɛw. Nka ɲina Siama sugu o bonya tala ka di Burkina Faso jamana ma. U ka premier ministre Apollinaire Kelem de Tambela ale n'u ka ministre 12 tun bɛ kɛnɛ kan. Min yɛrɛ sen fɛ a ye bonyamasigi ni tanto caman bila ka taa colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw yɔrɔ ka da u ka cɛsiri n'u ka timinandiya kan min yɛrɛ kɛla sababu ye ka Burkina Faso, Mali ani Niger ka baaraɲɔgɔnyaw sigi sen kan terrorisme kɛlɛli okumu kɔnɔ fo ka taa se nin jamana 3 ka sɔrɔ siraw yiriwali ma. Apollinaire Kelem de Tambela ale y'a yira ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a bɛ ɲinini kɛ Mali artiste Burkina Faso ani Niger artiste bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka nin jamana 3 kɔkɔrɔma don n'u ka seko n'u ka dɔnkow ye yaasa laɲiniw ka sabati. Choguel Kokala Maïga ale fɛnɛ y'i sɔni sigi ni laɲini kelen in kan. Mali ministre min ɲɛsinin bɛ dɔnko ni seko koɲɛw ma Andogoli Gindo ale y'i sinsin laɲini min kan o de ye ko Mali borola baarakɛlaw ka ca o ka yiriwa
u ka fɛn dilanenw ka diya maliyɛnw ye u ka san u fɛ yaasa sɔrɔ siraw ka yakubaya Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Ka dan sigi waati la kɛlɛbolow la Israel ni Hamas ni ɲɔgɔn cɛ, olu bɛ daminɛ sɔgɔmada in na. Maa minnu bɛ bolo la o maa 13 fɔlɔw olu bɛna bila taali ɲɛfɛ bi tile kɔnɔna na. Mohamed Toure bi o kunnafoniya walawala ye. A kɛlɛ ni adamadenw ka lafiɲɛbɔ tu kan ka daminɛ sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 7 waati la n'o ye 5h GMT. Qatar jamana o kɔkanko minisiriso ka kumalasela Majid Al-Ansari y'o fɔ k'a jira ko muso ni denmisɛnnin 13 minnu minɛna Gaza mara la olu bɛna bila nɛgɛ ɲɛ 2 la GMT o don kelen na ka sɔrɔ Israel ka sanfɛmugu ciw kɛra mara dagalen fitinin lamini na. O tɛmɛna kunu alamisa don. Qatar n'o ye cɛsiriba ŋana ye ni Egypte ni Ameriki ye bɛnkan sɔrɔ arabadon tile 4 kɛlɛbaliya kura kan ka fara o kan mɔgɔ 50 minnu minɛna Gaza olu bɛ falen ɲɔgɔn na ni Palestinikaw maa 150 ye minnu bɛ Israel kasobon 3 kɔnɔ. Silamɛtɔn Hamas ka marifatigiw ka tɔnba ye kɛlɛ banbali jɔli daminɛni dafa jumadon sɔgɔma nɛgɛ ɲɛ 7 la ni sɔrasi baara dabila pewu tile 4 kɔnɔ o waati la mɔgɔ 50 minnu welekura muso ni denmisɛnninw minnu tɛ san 19 bɔ bena bila o kɔfɛ u kelen bɛɛ la ka ɲɛsi Palestine kasodenw 3 muso ni denmisɛnninw bilali ma. Israel y'a semantiya alamisa don ko a ye tɔgɔ fɔlɔ sɛbɛn sɔrɔ mɔgɔ minnu welekura. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi. Radio Kanimi a bɛ dugu kunnafoni di, a bɛ jamana kunnafoni di, a bɛ duniya ferekɛ 4 bɛɛ lajɛlen kunnafoni di. Ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn, an bɛ ministrew ka kumaw lamɛn, an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Sɔgɔmada in na an ka don ma welelen ye Aisha Tremble ye min ni ale yɛrɛ ye Burkinabe pogotigini ye min yera kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la. Nin waati laban ninnu na a bɛ taamana Paris min yɛrɛ la a b'a senfa ka se dɔnkilidalaw ka ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la i n'a fɔ Sidiki Jabate. Kajatu Tarawele ale ni Aisha Tremble masalala kabini Paris. An k'u lamɛn. Aisha Tremble i bisimila an ka kɛnɛ kan ayiwa i bɛ se ka i yɛrɛ ko fɔ an ye dɔɔni Aisha ye jɔn ye? Ne tɔgɔ ko Bonu Dɔnkɛ, ne bɛ bɔ Vin Boromu fan fɛ Burkina Faso. Ne ye bɔbɔ de ye. I si bɛ san joli la? San 18. I taara ekɔli la wa? Ne ma ekɔli kɛ, ne ma taa. E nana artisiya la cogoya jumɛn na? E ka dɔnko ɲɛ sɔrɔ la cogo jumɛn na? Tuma min na an tun taara an tun bɛ safanɛ de. Mais an ye balikusiya kɛ sen Yakuba ni Adama. An taara balikusiya ale yɔrɔ la, denw tun b'ale yɔrɔ la. An fana taara an ye dɔn daminɛ. Iyo fana b'a fɔ la ko Yakuba Adama Faran de. Faran de. Aisha Tremble. Ale nana ni ka tɔgɔ le. O de la i ye dɔn daminɛ ale sababu la. Ale yɔrɔ na o de ni dɔn daminɛ. An y'a ye i ye i ka video ye i n'i ka dɔnkilidala ni i bɛ dɔn kɛ ale bɛ dɔnkili da i bɛ dɔn kɛ. Awa dɔn ni a y'i lase yɔrɔ jumɛn na sisan? A ye ne lase yɔrɔ bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ. An bɛ don min na i ko bi ne b'a la ka i ɲininka i bɛ Paris France jamana kan. A taara mun na yen? O y'an n'u invité ale yɔrɔ la. An nana ale yɔrɔ la. An y'a ye i taara Sidiki Jabate ka concert la yen nɔ i ni Sidiki ye ɲɔgɔn ye e bɔra aw ka dugu la i ma taa ekɔli la i ye dɔn kɛ ten cogo la ten i nana kɛ artiste ba ye i bɛ Faransi ka bɔ aw ka dugu min na Zin ka na se Faransi o bɛ mun de kɛ Aisha la sentiment jumɛn b'i la o la? Bon min bi ne la ka fɔ a diyara ne ye tuma min na ne tun taara dɔn kɛ ne tun taara dɔn mana kɛ ko b'a le fɛn bɛɛ ye Ala ka ko de la ne don min na tun taara dɔn min kɛ n y'a dɔn kɛ gansan de ne t'a lɔn a bɛna na kɛ ko b'a an ye dɔn kɛ a yɛrɛ mɛnna a mɛnna an ye dɔn min kɛ a mɛnna a sɛgɛra ka na kɛ ko b'a le ye wa.
awa an bɛ don min na i ko bi i ye mun ye pari e bɛ cogo di i nisɔndiyalen don wa Ni la na kɔnɔ ne nisɔndiyara yɛrɛ i ko k'i ma taa ekɔli la o tuma e tun ka baara ye mun ne tun bi n ka bilasira tuma min na o tun ye to ka fɔ ko ne ka taa taariya ka to ka fani kala n tun b'ale de kɛ mɛ tuma dɔ la ne y'a bɛɛ dabila ni samiya sera dɔrɔn n bɛ to ka taa kungo la ni samiya banna dɔrɔn n bɛ to ka n bamuso dɛmɛ so de mɛ ni ne ma taa ekɔli la ne bɛ fɛ ni n sera ka taa ekɔli la fana bɛ diya ne ye min ne bi ne kɔnɔ ka fɔ olu ɲɛna hali bi ala ka kɛ u ka baara ka taa ɲɛ ala ka dɔ fara u ka baara la ala k'olu kisi mɔgɔ jugu ma ala ka n bɛɛ laban ɲɛ ka n bɛɛ to ɲɔgɔn ye i bɛ cikan jumɛn fɛnɛ fɔ ka taali ɲɛfɛ yala i bɛna to dɔn in na wa a bɛna k'i ka baara ye wa i bɛ fɛ ka kɛ mun de ye i bɛ fɛ ka mun kɛ tagali ɲɛfɛ ne dɔn in fɛn bɛɛ n'a ka waati don a bɛ se ka kɛ dɔn fana fɛn bɛɛ n'a ka dan de n'a waati sera dɔrɔn a fana bɛ dan ale yɔrɔ na nin da na kɔnɔ ne fana bɛna to ka dɔn kɛ a bɛ se ka kɛ dɔn kɔfɛ baara ninnu ka ca n bɛ se ka sɔrɔ ka taa fani kala n bɛ se ka dumuni tobi ka feere a bɛɛ ye baara de ye e tɛ ka wari sɔrɔ dɔn in na i tɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ a la i ma wari sɔrɔ a la i bɛ ka wari sɔrɔ a ne bɛ wari sɔrɔ a la de i ye dɔɔnin sɔrɔ i ye dɔ sɔrɔ min y'i nisɔndiya kosɛbɛ wa ne kɔni ye dɔ sɔrɔ a bɛ nisɔndiya kosɛbɛ o tuma ala k'i dɛmɛ i k'an bɛn bani gɛni fɔɔ ka taa se yɛlɛw ma olu bɛ taa ka ɲɛsin musolakaw ma musolaka minnu ma se ka bange kɛ furuso kɔnɔna na ni ye taabolo ye min bɛ kɛ sababu ye ka kunkolo tiɲɛ se dɔw ma furusaw fɔɔ ka taa se kelennabila n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ka bɔ bobojulaso Njayi Sanu ale ye fasirikɛ ni waleya in kan an ka lamɛn an filɛ nin ye dɔ ka kɔɲɔ kɛnɛ kan bobojulaso Lafiyabugu kin na jama bi kɛ k'i ɲagari a ɲɛ ma nisɔndiya bi fan bɛɛ waati caman na ni jinjanjiba ni ɲɔgɔn tɛmɛni kɔ ɲani kalo damani ni den tɛ sɔrɔra furuso kɔnɔ mankamisɔn barada don ne furula san 4 ni ma den sɔrɔ a kɔnɔ a ma nɔgɔya parce que n m'a lɔn ko den de bi furu basigi quoi. Fatumata Traoré min kumatɔla filɛ nin ye a bi ni sanji 46 ye ala ni a ka den sɔrɔbariya kama a n'a cɛ tun tɛ dɔn da kelen fɛ kuma ti ka bɔ da kelen fɛ kɛlɛ banbali furututu fo ka taa kɛ furusa ye Fatumata bɛ kelen na sigi le la bi ni y'an sigitɔ ye a fɛ ye fitiri wagati kin filanan na soden kelenni dɔ kɔnɔ lakɔli karamɔgɔ lo a bɛ kɛ ka kalan di denni dɔ ma ye a b'a ka furusa cogo lakari anw ye i furucɛ yɛrɛ ale yɛrɛ b'i nɛni n'a ye parce que déjà ni denw ye a b'a lɔn ele de ni problème tuma bɛɛ donc ne bɛ se k'a fɔ ko san 4 kɔrɔ ne ma hɛrɛ kisɛ kelen ye n ka furu kɔnɔ n nana kɔnɔ ta n nana tiɲɛ yɛrɛ ne bolila n kelen ka dɔgɔtɔrɔso la o échographie kɛ k'a fɔ ko œuf nin bɛ yen mais a ti nɛnɛ kili dɔ fo k'a bɔ ça ne sert pas ne y'a wele nin bɛɛ la a ko ne ma k'ale bɛ ni entretien ye a ma na ne tora n kelen a bɔra dugu kɔnɔ ka na don ka tɛmɛ ne na a ma ɲininka n bolo bira furu kɛra san ne na nege bɔra ne na quoi donc ne y'a ye hali ne kun sara nin yɔrɔ na ne de kun perdira fo ne nana ta anw fɛ farafinna ni den ma sigi muso min sen kan ale ka teli ka mangoya sɔrɔ a cɛsulakanw fɛ ale ma bore kɔni kɛra mɔgɔ ma bɔnni ye jɔyɔrɔ tara bilen a n'a cɛsulakanw cɛ bɛn tɛ fewu hali fitini sɔgɔma joona i bɛ bɔ fo sufɛ n'i nana i bɛ don i ka bon na a kana ɲɔgɔn croiser ala ni o ka lu gɛlɛya bolo a ma sɔn k'an bisimila a dugara an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sirabadara yɔrɔ min na a bɛ yiriden fɛ depuis 2018 mais ma sɔrɔ hali bi ma caman fɔra ko caman kɛra toujours o b'a fɔ le ko a bɛ faniba don kama n ti den wolomuso ye des trucs comme ça i bɛ kasi i b'i dajɛ i bɛ dɔ den yɛrɛ wele yɛrɛ gansa a ti fɛ i k'a den ci min na a b'a fɔ k'a den lanɔ ale yɛrɛ bɛ kɛ a ti ban yɛrɛ mais ne m'an jigi tigɛ ara la quoi. o tuma ni den ma sɔrɔ gaso min kɔnɔ o furu ba tɛ sigi wa a ye den ti furu ye parce que ni den de bɛ furu ba sigi an b'an balimamuso ye u bɛ don ka den caman wolo mais cɛ bɛ taa kɛ dɔ fɛ kɛnɛma min ma den wolo ale bɛ bɔ n'a den ye ni den tan bɛ don est ce que farafincogo b'a lɔ min fɛ muso fɛ Fatumata Traoré ka nin kumakan nin ma bɛn Solo Goma ale min fɛ wajibi lo cɛ ka filanan ta ka fara muso kan ne kɔni ka côté la ni muso tɛ den sɔrɔ furu la mais ne yɛrɛ ka kɛnɛ problème tara ne bɛ muso wɛrɛ yala ka furu parce que cɛ bɛ hakɛ mina ko ye den min kalansobaden laso sanu fɛ
fɛɛrɛw ka siya o ɲɔgɔn ma. Moi be kuma ni muso ye ni muso ko ok problème te ibe ambe den yala o be ne be se ka da muso ta den mena kana dia a bɛ solution ye quoi. Ala ni den sɔrɔbariya sababu bɛɛ bɛ kɛ k'i yɛrɛ kɛ o dɔtɔrɔ ye. An filɛ nin ye den lɔgɔra Jaradugu kin na logologoni dɔ kɔnɔ ɲayɔrɔ la i bɛ furaburu ye f'i ɲɛ dan bɔgɔdagaw ɲuni kun na yirijuw yɛrɛ kɛ ni yɔrɔ bɛɛ ni dɔw bɛ kɛ ka cili bese ye dɔw bɛ susura dɔw bɛ tɛntɛnna an ye furabɔla Bamori Sanogo sɔrɔ a ka gwata kɔrɔ muguba belebele sugu ɲagamini dɔ b'a ra banfula gɛman b'a kun na gwɛsɛ b'a dara a ye daji jan dɔ tu ka sɔrɔ k'an jaabi. A bɛ toilette kɛ n'a ye a b'a min a bɛ fiyɛ fana. An ka base fila daga de ni kɔnɔdimi bɛ caman tuma dɔ an bɛ daga ninnu ka filamu dɔ fara kan fila ni min kɔni traitement kɛ normal kalo kelen ɲɔgɔn ala dagaya 4 a caman bɛ o kɔfɛ dɔrɔn résultat ɲɛnama bɛ sɔrɔ. Kama sɔrɔ denko gwɛlɛya ye bana lo ye min bɛ yen kosɛbɛ. Wolobaliya nin a ka ca 22 ra n'an y'a ta ni muso 10 nana consultation na o muso 10 ninnu cɛma muso 4 lo nana den wolobaliya kora. Nin ye dɔgɔtɔrɔcɛ Herman Watara kumakan ye ka bɔ Do dɔgɔtɔrɔso ra walisa ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ denko gwɛlɛya nasiraw kan an sera ye kɛrɛkɛrɛya ma ɲɛfɛ yɔrɔ furakɛli bana bon na baarajigi wagati le an ye Dr Watara ye n'a bɛ sira dira a ka banabagatɔ laban ma. N'a ma komi din sɔrɔ a bɛ sɔn ka na an bɛna ordonnance yɛlɛma. An cɛ Ala ka baara ɲuman jigin. Dɔw ka miiriya ra ko non wolobɔ ɲɔgɔn fila ninnu b'a kɛ muso tɛ se ka den sɔrɔ fulakisɛ ninnu dɔw bɛ n'o ye tile fila yɛrɛ via o m'a ta a bɛ se ka kɛ kɔnɔ ye donc ale tɛ se ka mɔgɔ baara den sɔrɔ ra min b'a kɛ den wolobaliya nin bɛ se muso caman fɛ ale ye trompe problème ye dɔw bɛ o wolo ni trompe ninnu datuguni ye mais caman bɛ yen infection de b'a kɛ muso caman fɛ sisan perte blanche bɛ a tɛ fulakɛ ka ɲɛ infection bɛ yɛlɛ ka taa se fo trompe ra ka trompe datugu. Den sɔrɔbariya bana bɛ furakɛ wa? Infertilité ni n'an y'a lɔn fɛn min kama den tɛ sɔrɔ an b'ale fulakɛ mais dɔw bɛ yen a bɛ examen bɛɛ kɛ trompe datuguni bɛɛ wolonugu kɔnɔ datuguni bɛɛ n'a sera a kɛ nin ma an b'a fɔ ko stérilité naturellement den tɛ se ka sɔrɔ solution min sɔrɔ a ra cɛw bɛ cɛ ka den kisɛ ta ka taa bila muso fɛ. Muso min n'i ti den sɔrɔ farafinna i tulo na don dentigiw kumakan na fɛn min lo a ti san a ti dari nka mɔgɔ bɛ nɛni n'a ye. Ndiaye Sanu Bobo Dulaso VOA Bambara tɔgɔra. I n'a fɔ ladalako la farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bi lase Siyaka Tarawele fɛ. Sibiri nata novembre kalo in tile mɔni 5 san 2023 in na Mali ni Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɛnɛntɔlɔntan ɲɔgɔn danna Indonésie jamana kan a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ 12 waati Mali heure la a bɛ don Coupe du Monde U17 Indonésie 2023 quart de finale hukumu kɔnɔ Mali ni Maroc delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Coupe d'Afrique U17 2023 kɛnɛ kan demi-finale la hakilina jiginna u dɛsɛra ɲɔgɔn na nka u labana ka taa tiro bu la se tun kɛra Maroc ta ye yala an bɛ se k'a fɔ ko ɲɔgɔndan in bɛna kɛ fadenya ɲɔgɔndan ye wa Birama Konate US Bugu ni degeli karamɔgɔ ka yeta filɛ a ko la. Mali ni Maroc bɛna bɛn ɲinɛ san kɔnɔ nin bɛ ko bɛnko 2nan ye an bɛ se k'a fɔ ko bɛnko 3nan yɛrɛ bari sabula ɲan'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ CAN kɛnɛ ka Mali kun taara match amical la Maroc fɛ yen nɔ ka préparation dɔ kɛ Maroc fɛ o kɔfɛ an ɲɔgɔn sɔrɔ CAN kɛnɛ ka Maroc ye a da to an na an bɛna bɛn sisan nɔ denmisɛnninw bɛ se ka a bilo kunna ko revanche do Maroc fɛnɛ denmisɛnninw b'a bilo kunna ko confirmation do n'i y'a sigi 100 sarada o 100 sarada ne bɛ 60 di Mali ma ka 40 di Maroc ma bari sabula Mali ye bi min do compétition in kɛnɛ ka Maroc mo bi ɲɔgɔn do kelen filanan fɛnɛ Mali handicapera Coupe d'Afrique kɛnɛ kan bari sabula entraîneur dɔrɔn de kun taara a n'a ka dangan degekaramɔgɔ wɛrɛ kun ma bila ka taa kɛrɛfɛ demi degekaramɔgɔ jolenw ye minnu bɛ se ka dɛmɛ ni hakilina sɛgɛnna zen ta la an y'a ye jamana ni fédération ye effort kɛ ka directeur technique national par intérim n'o ye Ousmane Gindo ye Jibril Drambe n'o ye fɛnɛ entraîneur ko la dɔnnen n'o bɛ baara kɛ ministère la ani an ka ballontanna kɔrɔba dɔ fɛnɛ n'o ye Basala Touré olu bɛɛ bɛ degekaramɔgɔ in kɛrɛfɛ ka hakilinaw d'a ma ni balankɛla yɔrɔ min na k'u ka espérance n'u ka fɔli fɔ a n'a ka se k'a fɛ o yɔrɔ la ballontan bɛ kɛ ballontan jijalen o de la ne bɛ Mali bila sanfɛ dɔɔni Maroc kan. Farafinna jamana fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Coupe du Monde U17 in kɛnɛ kan nin yɔrɔ in na yala Farafinna ka bin t'a la wa bari sabu jamana kelen bɛ bin jagoya la. Birama Konate US Bugu ni degeli karamɔgɔ. Afrique ye ɲɔgɔn bɛn awɔ a tɛ bɛn an ma an b'a fɔ n ko Afrique garijɛgɛ dɔgɔyara
mais n'i ye a jateminɛ fɛn bɛɛ n'a ta sariya de don tirage kɛra bɛɛ ɲɛna an ka parcours ma kɛ kelen ye poule kɔnɔ Maroc kɛr'u ka poule premier an kɛra an ka poule deuxième ye mais troisième taara a bɛɛ programmelen don ka bila o de nana kɛ an nana bɛn ɲɔgɔn ma an ka poule kun ka gɛlɛn dɔɔni parce que an ye Espagne binni min kɛra Espagne y'an tili min kɛ o y'a gɛlɛya wuli an bɛnna farafinna garijɛgɛ bɛ dɔgɔya tirage n'a kɛcogo don namara tɛ foyi tɛ an b'a fɔ de ko farafinna équipe mana tɛmɛ ala k'o kɛ ka taa ɲɛfɛ ala k'o kɛ ka na ni jɔnjɔn ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ Mali ye. Mali ka ye quart de finale la Coupe du Monde U17 in kɛnɛ kan Indonésie jamana kan o bɛ Mali sɛnɛntɔlantana denmisɛnw ka sengola ko fɔ Birama Konate US Buguni degeli karamɔgɔ. Mali denmisɛnnin bɔlɔntan a kun bɛ sanfɛ fɔlɔ a kun jiginna a bɛ ka commencer ka yɛlɛ an kun ye baara de kɛ fɔlɔ Mali bɔlɔntan na denmisɛnninw ka compétition kun bɛ yen nɔ centre de formation ni académie cayara n'i ye ala an ka sélection jateminɛ k'i b'an ka tɔnba ninnu bɔlɔntana y'a kɔnɔ a man ca a bɛɛ an ka académie n'an ka centre de formation ye ni an ye suivi kɛ ka ɲa ka organisation dɔ don a la dɔɔni an bɛ se ka tɔnɔ wɛrɛ sɔrɔ la min ni si tɛ kelen ye. Mali ni Maroc ka ɲɔgɔn dan an ka jaabi ma kɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala Selido. Waati sera ka maliden dɔw lamɛn Amina ni jɔrɔna ko min mana kɛ u la jango an bɛ waati min na i ko sisan. Ne ye Surakata Traoré ka bɔ Tɔnbukutu. An kɔni nisɔndiyalen ni an sewalen de bɛ bɔ bi ka foli kɛ Tɔnbukutu cɛ ani muso Mali faamaw gouvernement k'a bɛɛ lajɛlen fo. Bi an fɛ Tɔnbukutu yan ɲɛnajɛ belebeleba de bɛ an fɛ Tɔnbukutu yan an ka monument de indépendance la ni ale bɛ wele ko Alifariku. A kɔni bilama kɔni minɛlen don k'a fa tewu i n'a fɔ dakɔnɔɲi ko sabu kɛ mun ye parce que ko faama ye Kidali récupéré. Donc vraiment an content vraiment an kontana kosɛbɛ an bɛ tigɛrɛ fɔ faama ye mais an b'a fɔ ko hali faama ye Kidali minɛ mais a ma ban baara tɔ belebelebaw bɛ u k'u janto dugudenw ka hakɛ la u k'u janto duguden minnu bɛ Kidali kɔnɔna na minnu bɛ yen nɔ mɔgɔ gansan dɔw bɛ yen nɔ u ma min u ma bɔ u k'u janto olu ka hakɛ la k'u ka hakɛ ka don bɛrɛ la k'u ka hakɛ ka matarafa k'u ka hakɛ ka bonya vraiment n'u y'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ de. VOA Bamara an b'aw fo k'aw barikada ne tɔgɔ ye Baba Keita ne bɛ Bamakɔ. Kidali ye Mali ta ye Kidali segila Mali tayara bɛɛ bɛ ka nisɔndiya mais ne bɛ ka jɔrɔ yɔrɔ kelen min na o de ye yɔrɔ sécuriseli an kan ka mun kɛ walasa Kidali kana minɛ an na tuguni bɛɛ bon a sécuriseli ma nɔgɔ bɔ an dun bɛna mɔgɔw de ta ka taa sigi ye minnu kun tɛ yen sigibaga kɔrɔw ye bon minnu gɛnna ka bɔ yen u ka yɔrɔw lo u wolola ye u mɔna ye u bɛ yɔrɔ ninnu dɔn ka tɛmɛ an kan bon o la fɔ gouvernement ka fɛɛrɛ dɔ siri fɛɛrɛ min bɛ se ka yɔrɔ lakana yɛrɛ ataki ninnu ni fɛn bingali ninnu ka bɛɛ lajɔ n'o fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min gouvernement ko fɛɛrɛ kɛ koyi o de jɔrɔ bɛ ne la an bɛ VOA Bamara mɔgɔw bɛɛ fo ka a cakɛda mɔgɔw bɛɛ fo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. VOA mɔgɔw ne ka foli ani waleɲuman dɔn de bɛ aw ye dɔrɔn sabu ka da kan kunnafoniya ko kɔni na an wasara wallahi kunnafoniya mandeka kan kɔni na fɔcogo wɛrɛ la julakan na an wasara. Ne tɔgɔ ye Baba Sidibe ne sigiyɔrɔ bɛlen don Côte d'Ivoire ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan yɛrɛ a kin bɛ wele ko Bergerville. Aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 00 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka ye a ka d'an ye k'aw fana ka cikanw lasɔrɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun laban tabalen kunnafoni kɛnɛ la min baaraw labɛnna Georges Atino fɛ ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seinabu Ciro yɛrɛ fɛ tɛnɛndon sɔgɔma ni ala sɔnna ma aw bɛna aw ka tile kunnafoniya kunfɔlɔw olu lasɔrɔ nka ɲɛn'o cɛ an bɛ k'an bɛɛ boloda aw ni ce aw ka kulomajɔ la ala ka dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛko ɲuman di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn.